kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye araba ye octobre kalo tile 31 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna bɔyanko tɛmɛlen kɔ jatidenw na ka dabɔ octobre kalo tile 24 na don kɛrɛnkɛrɛnnen Nations Unies tɔgɔ la ale ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔna na. Kumakan min n'o donna ba la o de ye diɲɛ tɔnba Nations Unies ale ka to Mali nagakɔrɔ basigi ɲinini na. Baarabolow tako 4 na o hokumu kɔnɔna na n'o bɛ conférence nationale kofɔ mun n'a bɛ hadamadenya tangali a bɛ o kofɔ a dabɔra kunungo hôtel de l'amitié la. Kumakan min n'o donna ba la o de ye waleyali ani tɔrɔmɔɲɔn bɔli k'o bɛ hadamadenya kandali o b'o kofɔ Mali kɔnɔ. Ka dabɔ novembre kalo tile 29 de ka taa kuncɛ décembre kalo tile 2 nata la ministriso min n'a ɲɛsin bɛ ɲɛta sira sabatili ma sɔrɔ bolo jidili fɛ développement industriel ani promotion des investissements ani organisation patronale des industries OPI u bɛna wuli ka jɔw kɛ a bɛ ta ko 7 ko fɔ don kɛrɛnkɛrɛnni n'o bɛ cakɛyɔrɔbaw olu yiriwali ko fɔ farafinna bondakun kan dogmar la mama olu ye nin ye minnu bɛna walawala ye sandani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ aw ye cogo min na dɔgɔkun kelen bɔɲanko forilen kɔ jatidenw na octobre kalo tile 24 don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a ɲɛsin bɛ diɲɛ tɔnba ma Nations Unies ale waleyara anw ka jamana kɔnɔna na a bilara minan kɔnɔ ka kumakan don ba la n'o ye Nations Unies ale bɛ se ka to Mali nagakɔrɔ cogo min na basigi ɲinini sira fɛ ɲɛtaa sira o yakubayali ani fɛɛrɛ kuraw olu dayɛlɛli maaw ye u ka jidili kama. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita kunungo ale bisimilali kɛ famadagayɔrɔ la Kuluba ɲɛma musolaka don kuluba min n'o sigin bɛ mugujugutilaw olu kɛlɛli kama DECT bakuruba fɔ la a muso in tɔgɔ de ye Michel Konings. Michel Konings a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababu kɛ ale ni Ibrahim Boubacar Keita u ye ɲɔgɔn ye wa u ye hakilina falen kɛ Nations Unies diɲɛ tɔnbaw ka bolofara min bɛ n'o ye Conseil de sécurité n'o ye lakanda kuluba ye diɲɛ bondakun kama ko u kumana baarabolo minnu kan ka waleya yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ mugujugutilaw olu kɛlɛli baaraw olu ka se ka sigi sen kan. Baarabolow tako 4 na ogumu kɔnɔna na n'o bɛ ɲɔgɔnna jɛrɛ belebele ko fɔ ka ɲɛsin hadamadenya tangali ma n'u ko ma conférence nationale sur la protection sociale a dabɔra kunungo hôtel de l'amitié la kumakan min n'u y'o don ba la o de ye waleyaw sigili ɲɔgɔn kan ani tɔrɔmɔɲɔgɔnw bɔli ko bɛ hadamadenya tangali ko fɔ Mali kɔnɔ a baara dayɛlɛ ministre min n'a ɲɛsin bɛ solidarité ani action humanitaire ma Amadou Konate ale tun bɛ ani a ministre ɲɔgɔn mun ɲɛsin bɛ baarako ani forobaca Jara Araki Tala ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan. Ɲɔgɔnnajɛrɛ min n'o kɛra conférence internationale la baarako kan san 2012 tako 101 na o laɲiniw k'olu bɛ hadamadenya jidiliw olu bɛ olu sira bɔli ko fɔ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan yaasa o laɲiniw ka kɛ sabatifɛn ye cogo min na ko wulikajɔ a kun ye o ye. Ka dabɔ novembre kalo tile 29 de ka taa kuncɛ décembre kalo tile 2 la ministriso min n'a ɲɛsin bɛ développement industriel ani promotion des investissements ma ONUD ani organisation patronale des industries OPI dɛmɛdonɲɔgɔnya ani agence Spirit parc des expositions na Bamakɔ yan u bɛna ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 7 ko waleya a bɛ tile kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ ka ɲɛsin industrialisation ma Afrique bondakun kan n'o ye cakɛbolobaw olu yakubayali ye nin kunnafoni ninnu dira kunungo cité administrative la a kɛra a maaw ɲɛna minnu da kan ka don a ko la. Soudan du Sud o marifatigi kulu o ɲɛma Riek Machar ale sera kunungo sɔgɔmada fɛ Juba san 2 baɲango a bɔlen kɔ jamana kɔnɔna na ka taa sen don ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛba la ni o bɛ bolonɔbila sɛbɛn ko fɔ bɛn o bɛ se ka sabati Soudan du Sud o kɔnɔna na cogo min na. Ameriki jamana den dɔ n'ale tun ye hakilina waleyabaa ye n'o ye missionnaire ye ale fara kunungo Cameroun ale sigida mun bɛ kɔrɔnyanfan ka taa woroduguyanfan fɛ ni gilɛkan bɛ fɔ yen ale fara o yɔrɔ in na wa o yɔrɔ in na bɛnbaliya de bɛ yen nin nɔ dɛ bɛnbaliya min kɛra sababu ye minnu ko k'u ka yɛlɛma hɔrɔnya d'u ma Cameroun ni gilɛkan fɔ yɔrɔ in na ani wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn foroki de bɛ yen lakanabaliya o ɲɔkuru sɔɔri bɛ yen
nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan k'o lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net n'a y'o kɔnkɔ a bɛ maraka faama ka jataraw ye a ka laselibaw fo ka taa se fɛn min ye ka dɔn a fɔ a ka kunnafoni jataraw a tubabukan mana bamanankan ma a b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen mun tora ne o ye ka fo ka waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.